an balima Joliba TV News lajɛbagaw an b'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ anw ka foli ni tantoli bɛ ɲɛsin aw ma k'aw to aw sigiyɔrɔw la k'a fɔ aw ye ko aw sɔgɔlen bɛ aw ka jamukan mandi ani aw ka teleso mandi de la Joliba TV News ale ye kumaso ye ani jabaraniso min bɛ aw kunnafoni san waati bɛɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka kunnafoni jɛlen ta k'a di aw ma k'aw to aw sigiyɔrɔw la k'aw to aw ka mobiliw kɔnɔ k'aw to aw ka baarayɔrɔ la k'aw to diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na u ye jamukan di aw ma jamukan min n'a bɛ sifinnakaw baro n'an k'a ma ko Joliba rap a bɛ kɛ sibiri o sibiri nɛgɛ kanɲɛ 17 n'o dana gosira an ka jamana kɔnɔna na an bɛ an ka tunkarankew fo u bɛ ka an suit nin wagati na an ka bɔlɔlɔ siraw kan ka f'u ye k'u bɛ se ka u ka commentaires bila u ka se ka anw bilasira ni ladilikanw ye ka tila ka anw i ka dɔn k'a fɔ ɲininkali minnu bɛ u bolo ka tɛnkun anw na ani i ka dɔn jamukan yɛrɛ fo ka taa se an ka artistes ma bawo anw bɛ yan ka an ka artistes ka yelen sigi olu kan n'o y'an ka jamana artistes ye seko ani dɔnko kɛnɛ kɔnɔna na ka foli di i ka dɔn k'a fɔ kayikaw ma ka daminɛ kayi ka taa se fo Tawudeni ma fo Menanka an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya Segu an bɛ an ka kumasoni sanfɛ nin wagati in na Segukaw fɛ yen ni o ye 100 murumuru 1 o b'o sanfɛla la Segukaw bɛ k'an lamɛn nin wagati in na live direct yɛrɛ la an bɛ taa fo Sikaso fɛnɛ Sikasokaw fɛnɛ bɛ k'an lamɛn nin wagati in na 103 murumuru 8 olu fɛnɛ bɛ k'an lamɛn Bamakɔ n'a seleke 4 bɛɛ lajɛlen bɛ k'anw lamɛn 105 murumuru fu o sanfɛla la jamukan in nin y'a sigilen ne ye Sulemani Tarawele bɛ n wele ko Sultu Sul bi n bɛ so voilà ni an ye so bi aw yɛrɛ ɲɛ bɛ na n bɛ farafinna bi ahan donc bi an tɛ ko in bila da girinda la an tɛ an b'a cun an b'a sumaya ne ko n ko ka cun ka sumaya bi an ni dugutigi de bɛ ɲɔgɔn bolo n'i ko ko dugutigi Mali rap kɔnɔ mɔgɔ dogolen tɛ bilen n'i ko dugutigi Mali seko n'a dɔnko kɔnɔ mɔgɔ dogolen tɛ Ala ye a sɔn seko ni dɔnko kɛcogo ɲuman na ka tila ka maliyɛndenya o diya a ye a bɛ Mali seko ni dɔnko a b'a kɛlɛ kɛ depuis ni a jenini fo ka se fo bi ma depuis a donna baara in na ka daminɛ kunun na ka se fo bi ma a m'a taabolo falen a m'a ta yɔrɔ falen bamananw ko ten ko n'i filila i sugu ma i bɛ kɛ sugu wɛrɛ ye cɛba min n'a ma fili a sugu ma a ye ko in daminɛ depuis ni san 2000 an bɛ se k'a fɔ san 2000 ani 8 wagatiw san 2000 ani 9 wagatiw a ye baara in daminɛ ni kanu ye ka na se fo bi ma hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔw hakili bɛ a la cogoya mun na ka palais fa ka stades fa a garisɛgɛ ma diya o la nka minnu y'a fa u t'a ni seko ni dɔnko cɛ minnu y'a fa u t'a ni dɔnniya cɛ Ala ye maa ma dan ɲɛnamaya kɔnɔ a ye bɛɛ ni garisɛgɛ dan tɔgɔ ani sanga o bɛ Ala de bolo nka se Ala y'a di nin cɛ ma n'o ye bamanan kalifu ye bamananden dɔw ko ko dugutigi i bisimila i ni wula Joliba TV News ani Joliba FM sanfɛla la. Ok jɔn fana kan yɛrɛ yira dɔɔni. Yira i bɛ farafinna bi. Ya farafinna Afrique. Voilà. Ni ne ye kalifu ye kalifu min ni an bɛɛ b'a dɔn Bangoninka den don commune 1 kɔnɔna na dɔnkilidala don artiste rappeur don Kalifu i ni wula n ko tuguni. Ouais surtout i yɛrɛ i ni wula i ni foli ka kan i ni cɛsiri foli yɛrɛ de y'i ta ye bi. Kalifu foli diyara n ye maliyɛn bɛɛ fɛnɛ b'i fo kɛrɛnkɛrɛnna an ka tunkarankew parce que n'i y'a ye an yɛrɛ y'i wele tunkarankew ka message de cayara an kun Sul an bɛ plateau ye an bɛ émission ye mais cɛ dɔ bɛ yen bi m'a bila baara in na baara in kanu b'a la baara in ka d'a ye wa tiɲɛtigi don ko in n'i mago bɛ diɲɛ tiɲɛ o tiɲɛ na i kan ka tɛmɛ cɛ in fɛ n'i mago bɛ Mali rap tiɲɛ na i kan ka tɛmɛ cɛ in fɛ tiɲɛ don denmisɛnnin don nka denmisɛnnin min don denmisɛnnin hakili juru caninen don mais an b'a ye plateau bɛ mɔgɔw de wele minnu bɛ lumière sigilen don minnu kan minnu bɛ succès la minnu bɛ buzz la cɛ in tɛ buzz la dɛ wa mɔgɔ tɛ buzz la nka n'i mago bɛ Mali rap tiɲɛ na i bɛ tɛmɛ a fɛ n y'i wele i ye n ka wele jaabi bonya kɔnɔ karama kɔnɔ n b'i fo k'i wale ɲuman dɔn o la hali n'o y'a sɔrɔ bi degunbaw b'i kan mais i y'o degun bɛɛ to yen k'i senfa ka na kumaso kɔnɔ min diyara ne n'a bɛɛ ye tuma dɔ la n'i ye artiste wele i b'a sɔrɔ e bɛ tila ka u téléphone de ta k'u girin girin mais bi
ne nana e yɛrɛ sɔrɔ ne ɲɛ kumaso kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ ko tunkarankew ye kuma min fɔ e kalifu kan bamanan kan ko tiɲɛ don o b'a yira k'a fɔ ko kuma min bɛna bi e da bi k'a nkalon hali n'o y'a sɔrɔ a ka ca nkalon ye ne b'a se ayi a ka ca tɛ nkalon t'a kɔnɔ dɛ nkalon t'a kɔnɔ ayi an tɛ nkalon tigɛ Kalifu an b'a daminɛ n'i ka kilipu ye kilipu min ni i b'a yira mɔgɔ la k'e ye dugutigi ye donc an ka o kilipu lajɛ ka mɔgɔw hakili jigin e yɛrɛ la mɔgɔ k'i ka baara nɔ lajɛ mɔgɔ k'i a lajɛ i bɛ se fɛn min na an bɛ sɔrɔ ka segin ka na kumaso kɔnɔna na. Number 6 ni bato kɔnɔna ma min diya o bɛ se k'a tu k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ lasɔndiya bɔ a la wa ne nalen dugutigi se fila cɛlen ta bitimɛja bereke o bereke meleke o meleke tolo ti se fɛ sa dugutigi nafa tɛ filiya i bɔ sira la dɛ bereke o bereke meleke o meleke tolo ti se fɛ sa dugutigi nafa tɛ filiya i bɔ sira la dɛ ne n ka dugu kalifa dugudenw na ko n bɛ taa ka na de sani n ka segin ne nana sɔrɔ hɛnsiw ye fiɲɛ ta de kuma cayara dɔw ko dɛsɛra dɔw ko tununa de k'a sɔrɔ n tun bɛ boliboli la torofe ko la album ko la de ne nalen aw bɛ dugu bila n'o tɛ labɛn in tɛ wuli n pilasi tɛ n ka ta de tolo ti sɛbɛ sa la sɛbɛ ka na tolo sa la dogodo ne bɛ ka baara kɛ di bila dogo la jamais ne tɛna saniya kama le sarama wulila deli ko la na buduma kɛlɛ ka da yɛrɛ de bɛ joli la ka sɔn kelen barika de b'u ka sanfɛ meleke kɛwale de bɛ na siga tɛ la ka na teste inspiration ma ɲi ka ni diya n ye a bi presse siratuba turule yiri wɛrɛ tɛ falen feerebu bɛ n bolo kɔntara bɛ n bolo album bɛ n bolo torofe bɛ n bolo nka ne ka moto taara popomanuw bolo fereke o fereke meleke o meleke tolo ti se fɛ sa dugutigi nafa tɛ filiya i bɔ sira la dɛ fereke o fereke meleke o meleke tolo ti se fɛ sa dugutigi nafa tɛ filiya i bɔ sira la dɛ mana kan fɔ ne bɔr'o la ne sen t'o la kabini a bɛ fɔ voici ma mère elle a 5 doigts un voici 2 un voici 3 aw bɛ ka dɔnkili da ka mɔgɔ la fili ne tun bɛ ka n ta in na ka mɔgɔ la bi kabini bi tɛ ne tun y'a fɔ don bɛ na ne don na n tɔgɔ bɛ na fɔ ni sɔnna n ka seli ye i bolo don n bolo n ka duuru kɛ tan ye dugutigi kura ni n ka sɔn bi ci tɛgɛrɛ fɔ o fana ye tan ye dugutigi kura ni ne bɛ ala deli ne bɛ tɛgɛ fila jate o fana ye tan ye dugutigi kura ni sɔn bɛ dugu feere kɛ i se ko ta la ala y'o se ɲɛ dawula bɛ jɔn na dɔgɔ bɛ jɔn na manja bɛ jɔn na sangatigi kodi dugutigi kura tuwawu bɛ jɔn na dugutigi kura barika bɛ jɔn na dugutigi kura kamale sarama dugutigi kura dɔ b'a ko saya fereke o fereke meleke o meleke tolo ti se fɛ sa dugutigi nafa tɛ filiya i bɔ sira la dɛ fereke o fereke meleke o meleke tolo ti se fɛ sa dugutigi nafa tɛ filiya i bɔ sira la dɛ. dugutigi nalen nin de ye Kalifu ye bamananden ka bɔ Bangoni na Kalifa an bɛ segin i ma Kalifu n'i ka dugutigi nalen i ka dɔnkili kɔnɔ i b'a yira k'a fɔ ko mɔgɔw kunkolo y'i tununa i ka ko banna dɔw yɛrɛ fana ko k'i dɛsɛra Kalifu ne sul ne bɛ dɔn donni min kama ni dɔn i n'a fɔ n bɛ k'a fɔ cogo min na kabini waati min na génération rap respect ani ghetto kafiri ko b'a 12 fil la et je pense que n'i dɔn Talibi fɛ yen Talibi yira n na Kalifu donni kama ne y'a yira maliyɛn bɛɛ lajɛlen na k'a yira diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen na n ko nin n ko avenir ba bɛ nin na seko ni dɔnko la rap la mais
kalifu ne tila ka na ye k'i bɔra an jigi kɔrɔ ka bɔ an jigi kɔrɔ cogo di an y'a ye k'a fɔ e kun kan ka stade fa i kun kan ka palais fa a kan b'i da a faamuya b'i la a dɔnniya b'i la mais kalifu balila ka tunu maliyɛnw na dɔw ko dɔwɛrɛ tɛ kalifu tununen ko parce que ko kalifu ko wagati dɔ la wagati min na le clash battait son plein Ghetto Kafiri Talibi ni Iba wa ninnu bɛ ɲɔgɔn na wagati min na i nana k'i jɔ Talibi kɔfɛ après tila ka Talibi janfa ko karamɔgɔ janfa o de ye nin s'i ma parce que bamananw b'a fɔ ko ni i karamɔgɔ janfa ka b'i karamɔgɔ kɔ ka sɔrɔ a m'i labila ka tila ka t'i karamɔgɔ buruja ko o bɛ kɛ sababu ye i ka diɲɛlatigɛ bɛ don galama na ko du fait que i taara ka Talibi buruja après e dun tun ye Talibi ka mɔgɔ de ye Talibi ka protégé kun ye ka tila k'a ye k'e bɔra Talibi kɔ ka t'i sigi écran kɔfɛ ka tila k'o tigilamɔgɔ lagosi tuguni k'o de kɛra sababu ye ni bamananko banna k'o de kɛra sababu ye ni kalifuko banna i bilali kɔrɔ la kɔrɔ bonya jamana kɔnɔ karamɔgɔ bonya jamana laada dun kalifu kuma filɛ nin bon n ka foli bɛ tunkarakɛw fɛ surtout n ka foli bɛ cɛ i ka question ka di ne trop wallahi n ka foli bɛ bɛɛ lamɛnbaga bɛɛ ye karamɔgɔya yɛrɛ kɔrɔ de b'o fana na a ma deli ka ne dege dɔnkili da la Talibi ma deli ka ne layɛlɛn scène kan fɔlɔ Kalifu an ka taa nin yɔrɔ la n b'i lajouer nin kɛnɛ kan a ma kɛ fɔlɔ tellement b'a fɔ qualification na i b'a fɔ tan i b'a kɛ tan i b'a kɛ tan ka dɔrɔmɛ kelen tɛ ka musique yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ a ma kɛ fo ka jɛ wuli a ma kɛ fɔlɔ il peut pas démentir ça an tɛ kuma de quoi et puis surtout sur i ka plateau i bɛna n bila kuma la sinon ne tɛ kuma fan bɛɛ de ni Talibi delila ka dɔrɔmɛ kelen di ne ma ka hɔn ala kana hɛrɛ kɛ mais tun bɛ Talibi kɔni bɛɛ se ka ko Talibi ma deli ka c'est à dire que e bilasira ni foyi ye Talibi ma deli ka sira dɔ bɔda dɔ nɔgɔya e ye arabu la e dun tun b'a fɔ mun na alors voilà yɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ diya mɔgɔ ye quoi ne ye Talibi diyara ne ye depuis a bɛ ka juste rapper je voudrais juste rapper o y'a sɔrɔ ne tɛ dɔnkilidala ye o ne ye Talibi lamɛn ne bolo ko maliyɛn yɛrɛ tɛ je crois que c'était un français wallahi mɔgɔ ka taa lajɛ a ka juste rapper awɔ cɛ bɛ se dɔnkilidala dɛ a bɛ se an donna dɔnkilidala kɔnɔ ne ni Talibi tɛ ne ka jɔ ye o Bɛnaflo de ye ne ka jɔ ye ne tun bɛ taa Bɛnaflo de nɔfɛ ka taa n ka dɔnkili da Bɛnaflo nɔfɛ an ye ɲɔgɔn dɔn Bɛnaflo ka li de kan e ni Talibi awɔ an ye ɲɔgɔn dɔn dilan de kan d'accord voilà a bɛ taa an bɛɛ bɛ sigi o y'a sɔrɔ studio bɛ so kɔnɔ dilan bɛ yen an bɛɛ b'an sigi a kan d'accord an ye ɲɔgɔn dɔn ten de koyi bon ne taara Bɛnaflo fɛ ka sɔrɔ erreur b'a tan ni fila fili la ɔhɔ u nana bila ɲɔgɔn na wayi Bɛnaflo ka mɔgɔ ye jɔn ye Talibi ne bɛ se ka Talibi bila d'accord a sɔrɔ de fɛ quoi Bɛnaflo ka canal quoi o la an bɛ taga fɛ yen a bɛ na an bɛ baro kɛ olu ka fɛ yen an bɛ taa mais a ka dɔrɔmɛ kelen tɛ n kɔnɔ kelen Talibi ka dɔrɔmɛ kelen tɛ dɔrɔmɛ wo sɔgɔlen tɛ n kɔnɔ mais e pourtant e mɔgɔw i jɔ Talibi ni mɔgɔw cɛ o don tɛmɛnenw na o don kama o de kan ka dabila bi o denmisɛnninw kan k'o de dabila o anw ye min y'a ko la a b'anw kɔnɔ sisan an yɛrɛ ka dɛmɛ kun tɛ ko an ka tɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ an ka dɛmɛ kun ye nin ka d'an ye an b'a dɛmɛ de quoi an ka juru san an b'a dɛmɛ quoi i teri sadɔn tɛ sadɔn ye dɛ mais i teri malodon ye malodon ye dɛ wa donc ne tɛ se namimɔgɔya la quoi ni n tɛ min na n t'o la ni n bɛ min na n b'o la quoi donc ne tɛ ka Bɛnaflo janfa quoi ne taara yanfɛ côté fɛ ne ye Bɛnaflo de janfa quoi Talibi tɛ dɛ n ye Bɛnaflo de janfa donc ne e taara Iba ninnu ka côté la c'est comme e ye Bɛn de janfa Bɛn de janfa quoi parce que Bɛn de ye ne ka projet kɛ fu ne ko bɔ Bangon na Tomɔkɔrɔbugu fɔ n sen na walayi wa Bɛn ma deli ka yɛrɛ fisaya ne ma dɛ a bɛ dumuni k'u ka so Bɛn e bɛ bɔ Bangon na i sen na fɔ Tomɔkɔrɔbugu a bɛ passé de a bɛ taa so Bɛnaflo y'o kɛ ne ye quoi ne tɛ fitiri wale dɛ wa n ye Bɛn de dɛmɛ Talibi dɛmɛ kun ye Bɛn dɛmɛ de mais n'i ma Bɛn dɛmɛ mais n'i ye Talibi bila n ye Bɛn bila o mais k'a fɔ k'a karamɔgɔ tɛ ne la dɔnkilida la ko min ko Kalifu i b'a kɛ tan i b'a kɛ tan i b'a kɛ tan mɔgɔ kun bɛ ne la mɔgɔ min bɛ yen ko m'u suit u diyara n ye n tugur'u kɔ u ka rapu kɛcogo ka di n bɛ se k'olu fɔ mais k'a fɔ ko dɔ de ye ne kalan dɔnkilida la a tɛ yen quoi Talibi ka dɔrɔmɛ kelen tɛ ne kɔnɔ an b'o jaabi bɔ yen fɔlɔ quoi a ka dɔrɔmɛ kelen tɛ n kɔnɔ i ka karamɔgɔ kelen a ma deli ka n dege dɔnkilida la fi la a ma deli k'a fɔ Kalifu sɔn kɛ tan sɔn kɛ tan sɔn kɛ tan a ka dɔrɔmɛ kelen tɛ n ka fɛn foyi la diɲɛ kɔnɔ hali Talibi ne ma deli ka taa Talibi fɛ fɔlɔ k'a ye passé di ne ma ayisa a ma kɛ Talibi ma deli ka ne wele scène kan fɔlɔ ko Kalifu an ka taa jouer kɛyɔrɔ la jouer nin kan
a ma kɛ fɔlɔ mais karamɔgɔ ye jumɛn u b'a fɔ a ka bɔ je le respecte mais min kɛra o bɛ fɔ dɛ a bɔ voilà ɲininkali min ka kɛ ne b'o jaabi de di quoi nkalon tɛ yen quoi an tɛ nkalon tigɛ dɛ Soul nous on ne ment pas alors mais mun y'i bɔ a kɔ voilà n yɛrɛ dɔnkili bɔ yɛrɛ a ka i ye dɔnkili bɔ a kan voilà fɔ n y'a yira n ko ni ninnu ma bɔ talibi kɔ denmisɛnnin ni voilà n ko talibi ŋaniya kɔlɔlɔ bɛ yɛlɛ u fɛ i y'a dɔnkili bɔ e ye jɔn tugule talibi kɔ nin wagati a bɛɛ kɛra su ye fɔ ne yɛrɛ kelen pe a bɛɛ salen don mun na sisan Mara Sidou Mara tɛ yen mais Mara dɔrɔn dɔnkili da dama bitigi la ye o wa tiɲɛ don Mara jɔn denmisɛnnin Mara tɛ yen o bɛ min o fɔ ka na Viking jɔn a mais Viking bɛ yen ko Viking bɛ ka tourner e ma faamu Viking n'olu bɛɛ ye mɔgɔ kelen de ye Viking ma taa tugale quoi a bɛ min ka tourner min Viking bɛ ka tourner min Viking tɛ ka showcase ninnu kɛ yan non showcase tun tɛ o Viking tɛmɛna o ye o Viking bɛ fɛ ka na de o n tɛ ne b'a faamu ale ma so ale tɛmɛna o ye quoi n terikɛ n bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ donc ale bɛ min il est sous dɔw wɛrɛ fɔ u fɔ ka na non a ka ɲi donc ne ta ye min ye ne de kɛra ɲɛnama ye classe tɛ wa ne tɛ n ka kuma fɔ k'a fɔ ko ne donna min gasi la o ka yafa ma o tɛ ne parce que kuma tɔ de bɛ don dɔ gasi la non mais Kalif an bɛ t'o sujet kɔnɔ parce que n'i ye nin mouvement ta k'a lajɛ Kalif aw ni Iba ninnu Kalif danfaraba t'aw cɛ dɛ ayi danfaraba tɛ yen c'est à dire que musique la danfaraba tɛ yen ayi danfaraba tɛ yen mais an bɛ se k'a fɔ ko promotion min ye Iba ninnu suit o ye aw ye anw de don o y'anw yɛrɛ de ye exactement aw ye o de don awɔ bon maintenant n'i ye nin promotion in ta k'a lajɛ nin promotion in ye a si bɛɛ kɛ Iba ninnu nɔfɛ kɛlɛ de la Gaspi ninnu nɔfɛ kɛlɛ la Talibi ninnu nɔfɛ kɛlɛ la bon an bɛ yɔrɔ min na komi bi ko kɔrɔbonya ani kɔrɔbonyabaliya je pense que aw de y'a ɲɛ yira aw dɔgɔninw na parce que n'i ye e ka nin son in ta i ye son min bɔ ka Iba clasher ne Soul b'o dɔn i ka son caman bɛ yen i bɛ Iba gosi a la i bɛ Gaspi gosi o bɛɛ i ka son dɔw fana bɛ yen i ni Talibi faralen i bɛ na i bɛ Talibi fana gosi donc a bɛ n'a fɔ kɔrɔbonyabaliya in aw de y'a yira Iba ninnu aw de y'a yira sisan denmisɛnninw na donc c'est à dire que aw de ye Iba ninnu c'est à dire que u la gosi k'u di denmisɛnninw ma parce que aw de y'olu suit n'aw tun y'u bonya bi u dɔgɔninw tun t'u dɔgɔya quoi an m'u dɔgɔya dɛ o m'u yɛrɛ bonya de sinon an m'u dɔgɔya Soul e ka petini ne ka petini e ni ne de bɛ ɲɔgɔn na e ka petini tɛ se ka ne dɔgɔya k'e tɛ bɔ a kalama pour que e m'a fɔ i ka petini ko i kɔrɔkɛ de qualifie kana dɔgɔya e ka petini ta ka ne dɔgɔya ne fana ka petini bɛ i dɔgɔya mais jɔn y'a daminɛ est-ce que i bɛ ka min fɔ i bɛ ka faamu ayi n tɛ ka faamu a n bɛna segin a kan exemple la sisan exemple la Talibi ka wagati la exemple hali sisan yɛrɛ génération na awɔ mɔgɔ minnu bɛ Iba kɔ Lili Iba Titi den an b'a kɛ Lili Iba Titi den voilà ale bɛ yen a ye Talibi bilen a ye Maladɔ denmisɛn o fana Iba wani bilen donc kɔrɔkɛw c'est à dire que dɔgɔninw tun bɛ ka i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na bɛɛ bɛ k'i jɔ sisan Iba y'a fɔ don jumɛn k'i kɔrɔkɛ Talibi ye kana dɔgɔya i ka son na dɛ ou bien ka bɔ ne kɔ ka to gara frère la ani ne de bɛ ɲɔgɔn na i kɔrɔkɛ de don i tɛ sɔn bɔ ka clasher yan i b'a to an cɛ de i da bɔ a la a y'o fɔ wa ayi jɔn ye jɔn di dɔgɔnin ma c'est eux-mêmes qui ont commencé ça est-ce que i bɛ ka kuma in faamuya non n bɛ ka faamu sisan Maliyɛnw y'a nin partager c'est à dire que a ye nin partager Kalif de bɛ ka kuma bi mɔgɔ min bɛ ka kuma a b'a dɔn de mɔgɔ lankolon tɛ mɔgɔ gansan fana tɛ mɔgɔ min bɛ ka kuma a b'a dɔn a y'a partager Kalif c'est à dire que e fɛ k'a fɔ ko bi kɔrɔko kuma ni dɔgɔko kuma min bɛ ka fɔ Mali rap kɔnɔ ko ninnu yɛrɛ kɔrɔkɛ ninnu yɛrɛ de y'a daminɛ mais olu fɔlɔ de ye tatapɔn classeli daminɛ o a ko n b'u ɲɛna jɔn y'a da génération RR wuli wagati ɔsi ma Mali rappeur bɛɛ fara ɲɔgɔn k'u tan wa o ma RR labɔ wa o kɛra n'o sɔn RR labɔ o RR kelen tɛ yen wa u ma tapɔn ni fangafin bɛɛ dɔgɔya kɔrɔkɛ dɔgɔya maintenant tout sinama il faut qu'il u ka sɔn a ma olu fɔlɔ de y'a daminɛ an fana t'u to yen an dɔgɔninw fana bɛ na u t'an to yen pour que u ka ne to yen sisan ne t'a la dɛ n t'a la dɛ parce que moi j'ai compris fɛn fɛn tugura kɔrɔbalen ninnu kɔ k'u dɛmɛ kɛlɛ in kɔnɔ u bɛ min kelen dɔrɔn fɔ n ye k'u bɛ diɲɛ kɔnɔ u salen tɛ dɛ mais ils sont pas u tɛ yen mun ye kɔrɔkɛ ninnu dɛmɛ u tɛ yen sa u tɛ se ka kɛ yen et puis min ye ne sauvé moi ne bɔra à temps quoi ne bɔra quoi ne taara quoi parce que ne tɛ maɲumanko fɛ quoi
an ye maɲumanko kɛ a ma dɔn an ye an ka taa an ci fɛ quoi e tɛ tɔgɔ di ne ma Ala de b'a di ne ma wa ne ma t'i nɔfɛ tɔgɔko yɛrɛ la ne taara de dɛmɛ kama walahi n'o y'a sɔrɔ n taara tɔgɔko la ɲama sɔn ne tɔgɔ sɔrɔ Mali bɛɛ cɛ Talibe fitinin kɛ o awɔ i bɛ taa clip lajɛ wayi a clip lajɛ première partie la Talibe b'a la deuxième partie an y'a wele ka dɛsɛ a ma na la han walahi a ma na la an ye clip tɔ kɛ ten ka taa k'a bila Allah mɔgɔ min b'i nɔfɛ su ni tile donc e fɛ k'a fɔ ko kɔrɔbalen ninnu tɛ denmisɛnninw dɛmɛ yan u t'u dɛmɛ tɛ sa u tɛ se k'u dɛmɛ yɛrɛ de kana fɔ k'u t'u dɛmɛ dɛ u ma deli k'u dɛmɛ wa u tɛ se k'u dɛmɛ u tɛ se k'u denmisɛnninw dɛmɛ ne k'i ma ne ye san joli kɛ Talibi kɔ n'a ka dɔrɔmɛ kelen tɛ n kɔnɔ e ko cogo di problème filɛ ne bɛ n ta de fɔ koyi ne tɛ tɔw ta fɔ dɛ ne tugura Talibi kɔ a ka dɔrɔmɛ kelen tɛ n kɔnɔ Allahu akbar a ka fini tɛ n na a ka samara tɛ n na a ka foyi tɛ n na han ne de b'a fɔ bi o cɛ tɛ yen min bɛ se k'a sɔsɔ e b'a sɔrɔ e b'a sɔrɔ cogo di a ka na dɔrɔn a ka na fɔ dɔrɔn ko bon k'ale tiɲɛna i ye nkalon tigɛ dɛ ne ni k'i a tɛ ka fɔ parce que a ma kɛ o ne tun bɛ bɔ Tomorrow Bango na ka taa Tomorrow ka taa Talibi fɛ a ma sigi an bɛ baro kɛ a ma de ka n dɔgɔya dɛ n bɛ t'i fɛ an bɛ baro kɛ an bɛ tɛmɛ o tɛ o de don wa mais ne bolo dɛmɛ u bɛ clip k'aw ye ne bolo i ka so u b'i ka so a foyi dɔrɔmɛ kelen o sɔgɔlen a ta n kɔnɔ et puis foyi quoi dɔrɔmɛ kelen dɔrɔn tɛ dɛ a ka taama yɛrɛ bisi kɛra Jarati tɛ ne la quoi an kɔni ye featuring kɛ o clip a jɔn y'a bɔ n ko Luka de y'a wari sara Luka de y'a clip kɛ o han walayi Luka ye fɛn caman kɛ ne ye dɛ laajida kabako kuma bɛ ka fɔ Luka Prod o kelen don kabako kuma bɛ ka fɔ bi bamanan fɛ dɛ non ne bɛ kabako kuma fɔ dɛ donc e bɛ fɛ k'a fɔ ko nin génération in k'u b'u dɔgɔninw dɛmɛ u ka na an bɛɛ k'an sigi sisan dɔgɔninw filɛ kɔrɔkɛw filɛ u ka na an ka na k'a fɔ a tɛ se ka kɛ o non mais quand même Lili b'a voyager a taara Faransiw la Lili b'a voyager a ye featuring dumanw kɛ Lili b'a se ka bɛɛ kɔni bɛ se ka kuma mais Lili b'a titiden ale tɛ se ka kuma parce que Iba Wani ka dɛmɛ Iba Wani ka denmisɛnnin yɛrɛ ka dɔgɔ Iba Wani ma min dɛmɛ peut-être Iba Wani ka génération na peut-être tɔ ma bon Gaspi fana y'a ka mɔgɔw dɛmɛ kosɛbɛ bon tout récemment hali ni Talibi ma aw dɛmɛ a ka dɛmɛ sera a ka Jagɛlɛya musique denmisɛnninw ayi dɛ a ka tɔgɔ a ye Jagɛlɛya de créer a mago bɛ Jagɛlɛya a labɛnnen don o tɛ dɛmɛ o dɛmɛ kɔrɔ toi tu as vu quel grand prendre de et puis nin bɛ kɔ to yen man denmisɛnnin caman bɛ sigida la i b'u dɔn talabu la o bɛ t'i fɛ yen o min tɛ fɛnɛ ka timu ye o exemple la quoi min fɛnɛ tɛ ka petini ye mɔgɔ dɔw bɛ taa kɔrɔbalen nin fɛ yen dɛmɛ tɛ ko parce que non Lili ba bɛ dɛmɛ kɛ Lili ba ma si bɛ kɛ quoi ayi i taara n'a ye Faransi ouais mais a ye baara joli k'i ye c'est trop parce que u bɛna fɔ de ko ni Iba kun tɛ Lili ba tɛ bɔ awɔ ni ni kɔnɔni kun tɛ ni yiri kun tɛ kun bɛ ni kɔnɔni faga mais i b'a bila kɔnɔ ni yiri ni fɛn kun tɛ kɔnɔni kun tɛ kɛ a fana dɔ kɛ dɛ a ye caman kɛ c'est pas pour le soutenir non a ye caman kɛ a y'a jɔ a ba di nɛni ma i kama k'a jɔ ni cɛ o cɛ i b'a dɔn a m'o ba kɛ tantɔ a y'a fɔ ni kɔrɔbalen fɛn fɛn i b'a i sen bɔ a la bila kɔrɔbalen a bɛ ka kɔrɔbalenw de dɔgɔya awɔ a ma kɔrɔ de dɔgɔya wa a ma Gaspi yɛrɛ dɔgɔya wa awɔ a ye Gaspi dɔgɔya ka Talibi dɔgɔya kun tɛ yen wa a delila k'a fɔ ko bon n'i y'a kɛ bon mais c'est très simple n terikɛ ne ka petini de ye kanu dɔgɔden dɔ n to yen kuma bɛ a b'a kɛ comment il va faire ça a tɛ se ka kɛ i b'a ko i bɛ ka kuma min fɔ mɔgɔw ka ɲinɛ i b'a ye révélation ba de kɛ sisan il nous laisse dans le jeu de u yɛrɛ bɛ sanfɛ u b'an lajɛ kɔrɔkɛ dun walahi bilahi cɛw ka jugu u y'an faga mais u ma ne faga u y'u faga parce que munna ne hakili kunna joona quoi parce que i b'a dɔn n'i bɛ ka don ko la quoi tu suis le système quoi i bɛ kalan sɔrɔ quoi o bɛ kalan sɔrɔ quoi surtout ne ka nin émission tɛ a lamɛn dɛ ne ni émission bɔra sisan ni nin émission tɛ Kalifu yera Joliba Sulu ka émission na awɔ yɔrɔ ne ma ne wele ne tɛ na o ayi e fana ma ne wele ten o ayi e yɛrɛ ma ne wele ten ayi ne m'u wele ten i mago bɛ fɛn dɔ la kojugu bon nin ye dɛmɛ ye mais o fana ne mago bɛ dɛmɛ min na o tɛ kelen ye o e kana ne wele dɔrɔn i ka miliyari ne ma kɛ sinon so bi ka taa nin kɛ i ka yɔrɔ kɔnɔ ta o fana nin tɛ kelen ye o fana nin ye dɔ ye quoi u ye dɛmɛ dɔ kɛ quoi ne yɛrɛ bolo kɔrɔbalen minnu ma foyi yɛrɛ kɛ foyi port u ma kɛ foyi ne de b'a fɔ u ma foyi port. Mais aujourd'hui, on parle de légende tɛ. Ne ko n'i nana bi, ne b'i ka avis ɲininkali kɛ nin ko in na quoi. Légende tɛ. International yɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ fɔlɔ jango ko légende ko kuma kan. International tɛ yen cogo di? Un rappeur. Non, aujourd'hui Iba Wani est international. Gaspi est international. Master Sumi est international. U ka taa France Stadifa, u ka taa Ghana Stadifa, u ka taa Burkina Stadifa. A y'o fɔ, Iba y'o fɔ. Burkina. I b'a ye Burkina Stadi. awɔ e kɔsɛbɛ ne b'a bɔra k'o fɔ. Fankelen yan.
aw fangale o tɛ sa o ye sadifa de ye an bɛ ka ko sadifa n'a fɔra ko sadifa o ye jumɛn ye n'olu bɛ ka min kɛ sadifa in ma o tɛ sadifa ye fankelen min talen o tɛ sadifa ye o ayi ni ko n bɛ joliba fa n bɛ nin fa ni danna yan o i ma fa o joliba ni danna yan ni TV news n'i ye danna yan i ma fa dɛ i bɛ nin de fa o de fa ya voilà donc e fa ko i b'a fɔ ma versi marsi fa non a fangale kɛ a ye fangale kɛ wa min mais bɛɛ ka concert a fangale de kɛ bɛɛ fangale de kɛ mais fa kɔrɔ mais c'est simple nin fa ye jumɛn nin fa ye nin ma fa o non eh surtout so nin ma fa dɛ e bɛ se ka fɔ ko sa fara a ma fa n tɛ se k'i sɔsɔ a ma fa a ma fa mais a ye fangale ta u ka bɔ u ka taa Australie u ka taa Corée u ka taa Chine u ka taa international Mali rappeur awɔ wa ni a tɛ yen international a tɛ yen n'u si la ayi k'a tɛ yen sa an b'a fɔ de ouais je suis sinon carte filɛ nin ye o ni album bɔ u y'a dɔn n'a ka fɔ ni album bɔ dɔrɔn c'est international déjà o ye album ye ni album b'i bolo quoi non i ka carte b'i bolo voilà o yɔrɔ ko tɛ quoi an ka tɛ o yɔrɔ ma quoi parce que an bɛ to ka fɛn dɔ fɔ international mais an ka taa international Wizkid nana Mali fa yan ouais Wizkid de yan fa Davido ma yan fa Davido yan fa Bernard tɛ ka fan bɛɛ fa yan ouais u ka jamana tɛ dɛ jamana wɛrɛw ouais mɔgɔ wɛrɛw bɛ bɔ k'u lamɛn jumɛn kabako tɛ yan kabako de don olu ka garan y'u ka garan ye an fana ka garan ninnu de ye u taara min qu'est-ce qu'ils ont fait pour ce rap là an yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn dɔn yan koyi e mun bɛ bamanankan mɛn o de don koyi han ouais et puis ni kuma na u bɛna fɔ ko langi sinasiya y'a ta bari bɛ ka tourner o a bɛ ka tourner langi ko ta a tɛ ka tubabukan fɔ Salifou tourner u tɛ ka tubabukan fɔ ye o Musa Alimata u bɛ ka tubabukan de fɔ yan ayi u bɛ ka jumɛn fɔ bamanankan langi ko jumɛn bɛ la musique n'a pas de frontière sinon an bɛ ka dɔnkili caman lamɛn an t'a kan mɛn e t'a kan mɛn ne t'a kan mɛn mais an ka nin artistes ninnu au moins u sera ka grâce à eux an bɛ se k'a fɔ Mali rap ye exploit kɛ exploit cogo di par exemple Iba One grâce à lui on a vu a ye trophée ta 1 2 aujourd'hui n'i ye hali Mali rap ka wari sɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ ka wari k'a la e b'o témoigner ka wari k'a la ka na ni wari ye business côté business ka na ni wari ba sɔrɔ Mali rap la f'a kuma ka fɔ ninnu ka général kɔrɔkɛ ninnu de don o de la mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko c'est des légendes non u y'u seko kɛ ni cɛ o cɛ ko Gaspi Talibi Iba One ninnu ko m'u seko kɛ i ye nkalon tigɛ Mali kɔnɔ yan u y'u seko kɛ e bɛ ka bamanankan faamuya n bɛ ka faamu dɔɔni u y'u se kɛ quoi cɛ i ka bi baro ka girin ne ma non u y'u se kɛ walayi u y'u se kɛ u kan ka min kɛ u y'a kɛ quoi mais dan bɛ ko bɛɛ la tiɲɛ don wari tɛ Mali rappeur kun u ma wari sɔrɔ a la u ma na ni wariya kɔnɔ mais mon frère ka du jɔ mobili joli joli b'u bolo san joli kɛra ka du jɔ i bɛ artiste jumɛn dɔn k'a ye a donna musique la a ye tɔgɔ sɔrɔ dɔrɔn a ye du jɔ non man ca sinon san joli joli de don olu bɛ min yɛrɛ olu filanw bɛ jamana wɛrɛ kan olu bɛ ka diɲɛ de olu bɛ ka villa tɛ dɛ olu bɛ ka quartier de jɔ quoi han olu bɛ ka diɲɛ de olu minnu ye génération kelen ye awɔ olu minnu ye génération kelen kɔfɛ olu bɛ ka diɲɛ de jɔ olu ka so ninnu olu tɛ kuma sogo kelen na sa du kelen fɛn bolo n ye so jɔ ka ban olu tɛ bɔr'o kɔnɔ caman bɔr'o kɔnɔ quoi ni ne sanga min sɔrɔ ka na se bi ma ni ne kun y'a sɔrɔ ka na se bi ma ɲama sɔrɔ ne bɔra rap la ne ye rap bila ne yɛrɛ e Kalif walahi n ye rap bila donc il faudra fɔ Gaspi minnu ye tɔgɔ min sɔrɔ ka se bi ma u kan ka rap bila k'a bila yɛrɛ u ye tɔgɔ min sɔrɔ dɛ awɔ et puis i bɛ wari min fɔ i bɛ wari min cachet jumɛn cachet de bɛ Mali rappeur la cachet b'u la dɛ 30 millions cachet bɛ di rappeur jumɛn ma yan Mali la yan 30 millions non o tɛ yen mais non parce que industrie musicale t'an bolo o de b'o kɛ o ayi dɛ u ma industrie musicale tɔgɔ non industrie tɛ yen o ah industrie musicale o de ka na o de bɛ 30 millions sɔrɔ bien sûr n'o tɛ yen e bɛ ba fɛn dɔ la sisan mɔgɔw b'a fɔ ko somɔgɔya ni fɛnw ye jamais que e Kalifu wele sisan 30 millions e k'o fɔ ne ye c'est à dire que c'est pas professionnel on travaille pas dans le professionnalisme c'est eux-mêmes qui ont mis ce système là en jeu kɔrɔbalen min bɛ taa jeu kɛ yɔrɔ caman na u ka petini y'anw ye tɔgɔ b'an na yɔrɔ min na u b'an wele an bɛ taa jeu n ka mɔgɔ de don olu de nana ye o olu de y'a bɛɛ tiɲɛ quoi n t'a dɔn n bɛ ka bamanankan faamuya quoi 30 millions tɛ se ka don olu la o 30 millions tɛ se ka don Iba One na 30 millions tɛ se ka don Iba la walayi Mali la o rappeur tɛ Mali kɔnɔ 30 millions bɛ se ka don min na han a 30 millions bɛ t'u la dɛ u bɛ taa Kayi kungow la bulon bɛ d'u ma bulon bɛ d'u ma mɔgɔ kelen bɛ Mali rappeur bɛɛ fara ɲɔgɔn kan secteur kelen min kɔnɔ
depuis il va revoir Mali artiste là. C'est moi qui le dis. C'est une révélation pas capitée. Ouais, je le répète. Mali rappeur Korobale fera fitina Mabana FM. Abonnez-nous. Je vais Kelena. Événement Kelena. Warte Mali rappeur là. Ne le mofie bi. Wartala. Eh Allah. Mais interview ala comme ça. Mali rappeur Badé. Oh, angata Mali rappeur Korobale na nguta 5 millions là. Ou bien kelengele quoi. Toba be munna. Angana mun molu duguma 100. O anwi. Angata 2 millions na. Awo buruburu ni mun be en fait duguma. Et olu kana yakubi nunu awo olu ka kasere kana chana anta awo wa olu ka kasere kana chana parce que olu be min don bi anta don donc olu ka ta 6 millions na ou bien anga ke 1 million ere o war fara nyoka o be joluma mo kala so no amano ko donc faut tala quoi eh Allah ye masa ni mi mesul ni fasada ni war be bolo ibe manati da be wartigi baye do ka fasada awo war ba kunne aba fasada no kungo sera e tara ya fasada mais e bi to ta fe baro la avec to avec ton dima avec molo dima mais na kungo sera ta ke fuke est ce que war ko kuma foya e ka dengun la ba wole e ka marage la ba wole Allah adola ani be glan re ka re ni fen no te ita ba wole ça c'est quel genre de personne ça Allah artiste were bafoué donc faut te mali arla angon ba kono de ma ma kana ni nu fen ya na ko fala so ala chamta barake amta bloqué on t'a bloqué, kata bloqué. On t'a pas fait on t'a joshi, kata joshi. Donc pour toi, c'est pas normal que mon kelenga ni Mali artiste be fara ɲɔgɔn kan kata lu événement kelen na mais sous la comme ça. O budget te Mali mɔgɔ bolo Mali la. O te Mali yɛrɛ budget ka misɛn kɔnɔ Mali yɛrɛ budget. Non an bɛ se ka kɛ état ye à 0 franc. Mais ni état ko k'a b'an ta ni budget an tacogo la wallahi normalement Mali budget ka bon. J'ai ne tiɲɛ dɛ. Allah. O état yɛrɛ jamana. Non ne tiɲɛ. Ni jamana mago jɔr'i la artiste yɛrɛ i bɛ jamana ka ko kɛ quoi o ye tiɲɛ ye quoi mais état Mali budget kɔnɔ Mali artiste minnu bɛ ka taa nin kɛ je suis pas contre la femme quoi mais je dis les faits quoi min bɛ ka kɛ quoi e fɔ ka Mali rappeur favoriser cogo min ou bien k'u a fɔ cogo di de k'u sankɔrɔ tan ka u yakubaya. c'est kuma dɔ tu tɛ u b'a dɔn ne bɛ ka min fɔ u bɛ ne dɔn u b'a dɔn ne bɛ ka min fɔ ils savent tous ce que moi je dis quoi u b'a dɔn ne bɛ ka min fɔ. Tiɲɛ don. Cɛ Talibi bɔra kɔnɔ Iba bi normalement i ka bi ba ka kase kun kan ka tɛmɛ 30 la bi normalement wallahi non tiɲɛ don. bi Gaspi ka kase a kan ka tɛmɛ Gaspi wele dɔrɔn million wa kɛmɛ dɔrɔn ni Ala ta ye bolo ka taa kɛ ka na ayi de Gaspi Mali kɔnɔ bi wa kɛmɛ bile n'a b'a kɛ sa Gaspi Iba Yaku ti ka wa kɛmɛ na Yaku min bɛ se comme na ninnu bɛ se o la de Yaku min tɛ ninnu ye o t'u ye n terikɛ kɛnɛkan ko de don fanu b'i bolo ka tɛmɛ anw kan koyi fanu bɛ Yakubu bolo ka tɛmɛ ninnu kan ninnu ka fanu bɛ yen de anw bɛ ninnu soutenir a dɔw b'u kɔ ten de quoi an ka jɔ de don an t'u bila quoi ni ko wulila dɔrɔn kɛlɛkɛcɛw bɛ na quoi o b'a dɔn pɛrɛ k'u tɛ se ka foyi kɛ ninnu na ninnu tɛ se nin na bilen système yɛlɛmana quoi o y'a dabiri tata fɔ ye cogo min na a dabirilu dala ten de quoi n t'a dɔn ne bɛ ka bamanan faamu quoi o b'a Yakubu ka kase kase tɛ dɛ Yakubu kan ka ban ni ba 10 millions minɛ Yakubu kan ka ban 10 millions. Non parce que Yakubu bana moi je me rappelle a bana 1 million na société dɔ bolo. Mais a ma ko million Yakubu Ala kuma ye valeur k'a wɛrɛ la e bɛ taa société la tɔgɔ di 1 million. Société ouais société téléphonique yɛrɛ de don. Société téléphonique ala cɛ. Cɛ i bɛ jamana jumɛn kɔnɔ. Côte d'Ivoire. a y'a ban jumɛn na. 30 millions. Publicité. 30 millions publicité. O tɛ cachet yɛrɛ publicité cachet. Publicité 30 millions. Mali rappeur dɔw wele ka na 30 ko bon joliba bɛ na aw signer 30 millions. Ko sini 16h sɔgɔmada fɛ o bɛ na yan. Surtout kan k'i signer projet baara bɛ sulu bolo sulu yɛrɛ fɛn ye dɔ kan i bɛ don a kɔnɔ de quoi. I bɛ don a kɔnɔ de quoi i y'a faamuya. Ne bɛ ka fɛɛrɛ de f'i ye quoi. Ne bɛ ka fɛɛrɛ de f'i ye walayi. Ko directeur a ko sara yɛrɛ kɛra directeur la an bɛ si ye o. A bɛ nana cɛ 4 mais ninnu kɔni t'u ka droit d'auteur ta bilen. Dɔw ni Gaspi ninnu ni fɛn ninnu olu kɔni t'u ka droit ta bilen. O tɛ se ka fɔ ne ko ta ta. Non ayi olu mɔgɔ t'u ka droit droit d'auteur wari ni tɛ foyi olu bolo bilen sa. Wari to mɔgɔw bolo sa. O tɛ se wala kuma bɛ yen de i ye min fɔ sa o de ye kuma ye. O de ye u k'a to denmisɛnninw bolo ye quoi.
ouais mo de kɛ ayi ka jako o wele kana ko min jɛna quoi kana taa fɔ ka jako directeur wari kɔ ne bɛ ka fɔ wari ma ca a calen ba de toi à moi il s'agit qu'à calen ba bi artiste dɔ bɛ ka million sɔrɔ la ayi non n kan tɛ u ka fɛn ma weleto ninnu fɛn wari bolo non bile bolo la mais droit d'auteur musique wari ma ca n ka m'o de ma o bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan o n'i ka weleto ni fɛn de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka d'i ma quand on dit que le droit d'auteur a fait un paiement comme kuma dɔ olu bali k'u wele weleto ni wari tombé la k'u wele fɛnɛ voilà ko droit wari bɛ yen donc droit wari ni weleto ni wari o bɛɛ de bɛ di nin carte la sisan i bɛ taa kɛ tu présentes ta carte droit d'auteur wari filɛ nin ye a n'a weleto ni ta bɛɛ bɛ d'i ma i b'a minɛ quoi bon i bɛ ka weleto ni ta min fɔ et puis pour que a yira ko Mali kɔrɔkɛ min ye ɲɛngo ye quoi u kɔnna ka fɛn min dɔn joona ko wari b'a la quoi o t'a yira denmisɛnninw na quoi denmisɛnninw taw sira fɛ quoi o t'a kɛ quoi non weleto ni ko o mɛnna la ka sɔrɔ mɔgɔ t'a kalama wallahi an yɛrɛ bolo sa k'u bɛ ka wari ba sɔrɔ droit la k'a sɔrɔ weleto ni b'a la quoi bon an t'a co yɛrɛ dɔn ne bɛ taa sa ko bon cɛ i bɛ weleto ni ka co bɛ cogo di wallahi a bɛ ne lamunumunu a t'a ɲɛnabɔ gaspille u bɛɛ kelen quoi u bɛɛ quoi n tɛ ka mɔgɔ tɔgɔ a bɛɛ kɔrɔbalen ninnu bɛɛ u bɛ na sisan u nana sisan YouTube ko ni fɛn ko ni chaîne YouTube ko ni ka hali k'i ka fɛn kɛ bleu ye ta a ye photo de di an ka page kɛ bleu ye ta u b'i munumunu k'i munumunu u ni fama min yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn e y'u ka petini e bɛ t'u fɛ yen ni ala ni kɛra tɔ diɲɛ bɛ wuli hali n'o fama kan ka na o fɛ dɔrɔn ni nana u b'i labila joona i n'o kana ɲɔgɔn dɔn ni mɔgɔ nana k'u mago b'i la n'u ka farin n'u y'a dɔn wari b'o kun o tigilamɔgɔ u tɛ fɛ o ne ka ɲɔgɔn mais ils sont tous pareils là ces gens là cɛ ne de b'a fɔ sa ne b'a fɔ u ta tɛ ne fɛ o Kalif an bɛ baro bɛ ka ja kɔrɔ n'i ye a ta k'a lajɛ Mali a mis année de la culture là aujourd'hui c'est une fierté de voir que les artistes ont été considérés par l'autorité malienne par la transition malienne en frères en baarakɛɲɔgɔn n'o Ramsès Damar Faye et ni Ramsès jɛra moi sul ne b'a dɔn i ni Ramsès i tugura Ramsès kɔ o tuma i ma nafa sɔrɔ Ramsès fɛnɛ kɔ wa aujourd'hui n'i ma nafa sɔrɔ o kunu bi i ye artiste ye a yɛrɛ fɛnɛ artiste ye a bɛ CNT kɔnɔ i kana se ka nafa sɔrɔ est ce que i ka ko t'e yɛrɛ nɔ ye sisan ayi ne ka ko t'e yɛrɛ nɔ ye ne de ko sisan ala bɛ ne kɛ min ye sa ala bɛ ne k'o ye sa tɛ tugu maa si kɔ tuguni Allah ne de ye n ta fɔ ka bila sinon dans la famille ne ka famille kɔnɔ u artiste baden tun bɛ taa ne ka so u y'u ye bi u bɛ fɛ la a si ka sira tɛ ne la quoi wallahi k'o to yen quoi kɔrɔkɛbaw fɛnɛ quoi Ramsès ne tun bɛ taa fɛ yen ka bɔ Bangɔni na ne ko taa ne grand sœur kun furulen don Balabugu awɔ ne mago tun tɛ grand sœur la dɛ Allah n bɛ taa sɔgɔmada fɛ n bɛ sigi Ramsès ka da la a bɛ wuli 17h Kalifu jɛ sɛgɛnna dɛ mɔgɔ lakali tɛ dɛ a bɛ wuli 17h e ka debi sɔgɔma wallahi ça c'est wuli 17h wallahi a bɛ wuli 17h n'a nana k'a fɔ k'a bɛ n dɔgɔ a t'o kɛ wa cɛ dɔgɔ kan jumɛn bɛ ko kɛ yan cɛ a kɛra faama ye dɛ jɔ n bɛna cini dɔ la ka na a b'a tagali ne bɛ taa si grand sœur fɛ yen ne bɛ tila ka taa o dugusajɛ la même chose quoi e cɛ Kalifu an ne kun bɔlen koyi o waati y'a sɔrɔ n'a y'a kundigi dɔn n bɛ kundigi n'a ye sini min kɛ ne b'a kɛ je l'aimais quoi a ka di ye ja Kalifu yɛrɛ dɔrɔn tɛ o cɛ Ramsès mais n terikɛ mun nana ni kow ye e yɛrɛ ka mɔgɔ bɛ e yɔrɔ bi ne kɛra mɔgɔ min ye je suis l'accro de n taara mun na fɛ quoi n'i ka dɔnkili diyara dɔrɔn ne b'a ta quoi ne tɛ min awɔ e t'o kɔnɔ non ne tɛ bɔr'o kɔnɔ e mélomane yɛrɛ de ne ye mélomane sisan quoi denmisɛnninya tɛ ne ta la n y'a daminɛ sisan nin n ka sɔn fɔlɔ o t'a la n b'a la san tan o t'a la ne ka téléphone i b'a minɛ Gaspi ninnu ka sɔn kɔrɔ de bɛ ne kun kura tɛ ne kun a bɛɛ kɔrɔlen ma wa n b'a lamɛn wa n bɛ s'a dɔnkili bɛɛ la i ba o Gaspi o Talibi o u ka sɔn bɛ ne kun kabako don n bɛ s'a bɛɛ la mais u ka tout donné sɔn ninnu ka daminɛ 2018 ninnu na ka na ka taa sɔn si fɛ Allah parce que u dɛsɛra u dɛsɛra depuis o wagati foyi tɛ sisan n bɛ ka nouvelle génération denmisɛnnin ninnu awɔ m'u lamɛn ani n yɛrɛ ka génération dɔ bɔ olu bɛ wo kɔnɔ olu dɔnnen tɛ olu ka sɔn bɛ n kun ma lamɛn quoi lajida et puis denmisɛnninw u bɛ inspiration ninnu na de dɛ u bɛ ayi dɛ Kalifu dabila sa ko rap kɛra fɛn de san u bɛ taa denmisɛnnin minnu lamɛnnen tɛ quoi u b'olu ka flow de u bɛ t'olu ɲini YouTube kan denmisɛnnin minnu lamɛnnen tɛ u bɛ taa télécharger ka u den ka lamɛn so k'u ka CD bɔ a kɔnɔ ka da u b'o kɛ u b'o fɛn bɛɛ kɛ kɔrɔbalen minnu kɛ u ye nin bɛɛ kɛ halisa u b'a kɛ cɛ kuma man ɲi koyi Allahu Akbar mais quand tu les vois parler ouais i ma ne ka kuma direct ya awɔ yɔrɔ ni dɔw bɛ yen MC ka nin dabila fɛnɛ ouais k'u yɛrɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛba ye bon ouais staria non bamanan de bɛ yan bi an b'a bara ci an b'a bo an bɛ Ramsès de kan awɔ Ramsès i ko clip min taa i sigi an kun bɛ taa sigi a ma deli ka dɔrɔmɛ kelen jan
Allahu akbar. Il m'a donné comment il mène une traduction fille. Ah bon. Vous avez vraiment gagné. Ah bon. A doit se Ramsès Maouli comme ça. Mais il y a ce tata pas battre la file là. Non, ça on était dans le dao. On ne m'a pas dans le dao. Eh Allah. On ne m'a pas dans le dao. J'ai fait un canon bila menade. Ah, on m'a Jacques Mafia. Ah faux. Jacques Mafia de La kida. Jacques Mafia. Donc comment il mène une traduction de fait a donné une diction de Dominique Mina kelen kono. Eh Allah. Diction ira de konima. Ko che ko Dominique mona kanga Dominique ay Dominique. Ay Dominique domina. Ne traso là quoi. Faut bi quoi. Massé quoi. Il cesse ma ñogo ko fait. Ça c'est ay ñoy jigoro la ñoy ali droiter kono. Eh Awa ñoy droiter kono de am jole ma nga war no fait depuis heure jume an jole be war no fait. Ramset na droga do droga ta droga te mena c'est fly. eh non ngate o kera de mo ti atseko so o kera o. et ceci O kera la mame o kera warta ko la ma era la. ay do waso absente kono. Awa so sente era kono. Atara. Ni droga tra bi ta mene do. Ado Ata awsoro. atra so na wa dunya be aso just un bébé be war so wi. Be tarika war ne ko. Te artu fi to chamara to la ta we ni droga ne to joy. Feza fana kumbe ado. O do kana ne sia fole ka feza yenyela. Allahu akbar. Ya o kana ne sia fole ka yenyela. Donc cesse nana ka besoroy. Voilà donna des directives. Do ta veut dire par na fora ko ikana ni ka ni shekite. Awo. Ni ta te sheki war directive te dima. Do ta sheki do ta espèce. Allah. Voilà. Wallahi ado man ta resoray. Allah. Nen tara so ne na to mo ta do ne segna kata. Mais muso mbe ko aida. Awo. Avec a chesir sisan. No ayda chesir le no. Aida be ka fole bi la mer. No a chesir le. Dai fa ko anya yɛrɛ sɔrɔ plateau sanfɛ. Voilà, u ka essayer u ka heureusement ne b'an bolo quoi. Awɔ. Numéro ta u ka ci ci ma quoi. Ma sanga tan jɔyɔrɔ na tuguni an tɛmɛn'o ye quoi. Wa Allah donc alibi abu taw jɔra. Ni sara kana fɔ tan tɛ dɛ a ka fɔ ko piu ko ɲɔ tigɛra. Kana taa don dɛ. Ni se b'i ye i to yen fɔlɔ semaine kelen sinon wallahi i t'a ran sɔrɔ. Allah. Ko dɔw bɛ ta 4 heures du matin. Massa Mali artiste. Mali wa dɔw tɔgɔ dɔnnen don dɛ. Wallahi Allah bon i b'a sɔrɔ a dɔw yɛrɛ il paraît que Ramsès ka nin kala de kɛ o. Ça fait culturel min fɔ o. Awɔ. Ko Ramsès ale da organisé olu y'a organisé. Wayi. Ko bɛna mɔgɔ ta ka taa o bɛna jɔn ta ka taa tɔgɔtigiw tɔgɔ t'anw kɔni t'a la. Allah. Pourquoi ils ne font pas la recherche de mun wayi minnu min an ka dugu ma ko wayi wa an bɛ se ko ye wa an bɛ ka conscient fana da wa an bɛ se classe fana na quoi pourquoi u bɛ taa tɔgɔtigiw don pourquoi u bɛɛ tout le temps c'est lumière bɛ mun na u bɛ t'o nɔfɛ c'est le même système mon frère ɔ lumière bɛ mun fana nɔfɛ pourquoi olu fana t'a fɔ bon denmisɛnninw a ye na ka taa ɲɔgɔn fɛ. Allah. n'u y'o nɔrɔlen. mais b'a fɔ Mali bɛɛ Kalifu de bɛ se ka nin Kalifu de bɛ se ka nin cɛ fɔ maliyɛn bɛɛ ye. n ka cɛ n'u y'o nɔrɔlen denmisɛnnin min na i ye tɔgɔ de sɔrɔ i bɛ ka nali ni Mali rappeur kɔrɔbalen y'i wele téléphone na dɔrɔn a bila i kunna k'i commencera ka tɔgɔ sɔrɔ a mago t'i la. Allah. La ida. O mɔgɔ foyi tɛ denmisɛnninw na bon denmisɛnninw bɛ ka cɛ a bɛ fara denmisɛnninw na sa. mais aujourd'hui classe kura min bɛ nalen an b'i ka vidéo lajɛ i kumana kan an b'o lajɛ régie juste après ani Kalifu bi baro ka di a y'a partager. Yo la famille cɛ Mali artiste a ye baara kɛ vous nous emmerdez n'a ka classe kun tan ninnu n'a ka manana ko ninnu ye quoi n tɛ sɛbɛ ko yɛrɛ ye quoi an n'a ka kalo saba succès ni ninnu succès ye Ferel Gan n ka cɛ n'i ya ji wuli 500 mg u y'a bila ji la dɔrɔn a yɛlɛnna dɔrɔn a banna aw ci ma taa yɔrɔ si qu'est-ce que le Mali les artistes les rappeurs maliens ont fait pour ce Mali là u ma foyi kɛ an ma foyi de kɛ port Mali tɔgɔ bɛ fan jumɛn musique la n ka mɛ rap de ma Mali tɔgɔ tɛ fan si. Avec Willy Manmanakele, nous n'y faisons pendant que les autres artistes des autres pays sont en train de compter des milliards. Vous êtes en train de couler vie millions de vie de venir faire. Wani, n'a vie millions de sera, n'a fait 20. Mais au lieu de dire de mine, dire avec Manmanakele andel, vous nous emmerdez quoi. Allah kama bonda aka fana a sans père kama ka bonda la quoi. Aka fana ba kama ka bonda la. Vous nous emmerdez. Merde. Ka Joliba TV news lajɛ a bɛ jamukan min sanfɛ an k'a ma ko Jolibara bi ani mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn bolo o ye Kalifu bamananden dugutigi de don bon ka bɔ Bangoni na artiste duman don artiste min n'a ye ko in daminɛ kanu bolo ma k'i banba kan hali bi a cɛsirilen don a kan an bɛ k'a ye Kalifu a bɛ n'a fɔ e ma succès sɔrɔli min kɛ o aigri soso de bɛ kɔ
a bɛna fɔ Mali bɛɛ bɛ dɔnni min kɛ k'a fɔ ko cɛ dɔ bɛ yen k'a bɛ se dɔnkilida la yɛrɛ de a bɛna fɔ o aigri de bɛ yen kɔ an bɛ k'o de jateminɛ e la Kalifa mun bɛ k'i bila nin kuma la succès Eiffel dans 3 mois a tɔgɔ 100 000 vues 1 million de vues ni e ka j'aime tɛ ka tɛmɛ 2 j'aime kan 3 j'aime kan est-ce que o y'olu nɔ ye wa o tɛ mɔgɔ nɔ ye o tɛ mɔgɔ nɔ ye dɛ minnu fana bɛ k'u yɛrɛ kɛ jɔba fana ye sinon ni ne ma vie kɛ nin na bon ça o bɛ se ka kɛ ne ka communication kɛcogo ye ou bien o bɛ se ka ne man di mɔgɔw ye ou bien o bɛ se ka kɛ sanga tɛ ne la tɔgɔ tɛ ne la dawula tɛ ne la o bɛɛ bɛ se ka kɛ quoi mais e min fana ko ko a donna ta k'e bɛ an ka jɔba ye e man ka couler 1 million de vues nɔfɛ o pendant que les autres artistes des autres pays sont ne bɔnna bɛ ka vidéo dɔ ye 476 millions de vues ouais n yɛrɛ ɲɛkisɛ de y'a ye awɔ mais n terikɛ mais olu tɛ whisky ninnu whisky ninnu ka sira tɔ tɛ i ba ninnu yan awɔ u ye 100 000 bila sisan classe bila sisan n'u ye 100 000 vues kɛ i b'a ye u ka mɔgɔ dɔ b'a ta ka bila 100 000 vues 100 000 quoi 1000 quoi 1000 quoi 100 000 quoi k'a sɔrɔ 100 000 ninnu dɔw ka ala yɛrɛ 100 000 vues o wari bɛ taga min mais e k'i miiri 476 millions de vues sur YouTube o wari ye joli ye mais n terikɛ c'est jamais éternel de ala kama sa il faut qu'on sorte dans ça hey dɔ bɛ yen ala t'a di bɛɛ ma dɛ Samawusu bɛ yen o sara o awɔ Samawusu cɛ in tɔgɔ de an ka dɔnkili artiste kɔrɔbalen baden de bɛ yen awɔ Umu Sakara nana ka tɔgɔ sɔrɔ k'u bɛɛ to yan o kɛra o ma kɛ yan wayi Bigini ni fɛn awɔ Maramba olu ye min sɔrɔ Tata Bamu y'a sɔrɔ non a ma sɔrɔ wallahi ni Jabate y'a sɔrɔ wallahi mais n terikɛ bɛɛ n'i ka ko de don quoi n'i tɛ suit peut-être que ne bɛ tila ka suit koyi awɔ ne m'a dabila fɔlɔ dɛ i m'a dabila i b'a kan en tant que i b'a kan bɛ ɲɔgɔn na koyi awɔ i t'a bila dɛ awɔ n'i suit la don min fɛnɛ na non bɛɛ n'i ka bɛɛ n'i studio don ça me fait suer mun tɛ o ne gris et puis le mot est gris là awɔ quand tu dis la vérité au Mali toi tu es u b'a fɔ que tu es gris kelen tiɲɛ dɔ bɛ n'i y'a fɔ dɔrɔn i bɛ mangoya sɔrɔ quoi o de la ne ko ne ka kuma daminɛ na n b'a fɔ n bɛ segin a kan n donna mɔgɔ min gasi la o ka yafa n ma o tɛ bɔ ne da kɔnɔ a tɛ bɔ a kɔnɔ surtout ne ko e ma k'e cɛ ka ɲi sa a bɛ digi dɔ la sisan o ma mun de kɛra surtout i bɛ se émission na i bɛ se question na o ma mun de kɛra o tɛ fɔ wa mais c'est les faits donc e jogo ne mago t'o la quoi n ko dɔ ko ne ma nin vidéo la ko bouton dɔ bɛ ne ɲɛ la ko ne ka taa ko ne bɛ ko awɔ ko ne bɛ ko ne bɛ kuma fɔ a mago t'o la dɛ ne bɛ ko a tɔgɔ de ko jumɛn ko ne bɛ ko safunɛ jumɛn de la farakurunin wele sɛ voilà ko ne bɛ ko safunɛ jumɛn ko tile de bɛ ka ne gosi n ko ayi n ko fiɲɛ de bɛ ka n gosi wa n bɛ ko cɛncɛn de la ne de bɛ ka mɔgɔ jaabi ala mɛ dɛ ne ka commentaire la ne de bɛ jaabili kɛ ne i yɛrɛ est ce que mɔgɔ dɔ de tɛ ka page kɔfɛ min b'a ci ne ka page tɛ ni ma jɔ si bolo i yɛrɛ ni u ka bila kɔnɔ n'u kumana Kalifu ka page kɔnɔ dɔrɔn ma page Kalifu bamananden ne yɛrɛ de bɛ k'a fɔ n'i ye patapatakan fɔ n bɛ patapatakan fɔ ne ye n ba nɛni n'i ba nɛni ne mɛ wele o moi c'est pas appelé hein ouais donc va brosser tes dents moi je vais brosser mon nez danko kuma de fɔra yan Kakar tusu bɛ ka se Kaka tusu tɛ ka se ka foyi kɛ mun de kɛra o de bɛ ka fɔ aw ye o de bɛ ka fɔ aw ye tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ a b'o de ɲɛɲini sisan a b'o de ɲɛɲini surtout ne commande ne ye kuma fɔ walayi n'a fɔra ko surtout nin fɔ ne bɛ réseau kan ne bɛ tɛmɛ i bɛ tɛmɛ non surtout commande mais qu'est-ce qu'il dit wayi non il faut que maliyɛn ka et puis o tɛ rapport dɔrɔn dɛ il faut que maliyɛn b'o de c'est le système kelen de don qu'est-ce que la personne dit a tigi bɛ ka mun de fɔ i b'o de jateminɛ a commande dɛ awɔ tiɲɛ don a bɛ ka mun fɔ sisan tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ i bɛ t'o de ɲɛɲini sisan k'i ka analyse k'o kan mais terikɛ kana to mɔgɔ kuma mais pas la personne en physique ne ye kuma jugu jumɛn fɔ nin na yan c'est la merde non tiɲɛ don dɔ nana ni banɛ ne ka denmisɛnw bila banɛ ne yan dɔ nana ni banɛ ne drogue ni fɛn ninnu ni gulɔ ni fɛn ninnu c'est pas ces grands là e delila ka Tata Bamu ka dɔnkili jumɛn mɛn ko an ka taa gulɔ min a t'a kɔnɔ i ye Fanga Afrique ka dɔnkili jumɛn mɛn k'an ka taa gulɔ min a tɛ yen ninnu ka génération nana ni gulɔ min ni olaja ni fɛn kirikara kiri ni fɛn ninnu ye ils nous ont montré même que l'art malien c'est de blé de don hɔrɔnya t'a kɔnɔ foyi t'a kɔnɔ dɔgɔya t'a kɔnɔ mais élection présidentielle la jɔn taara yen jɔn de taara faamaw fɛ yen ka taa fasada ka t'u nɔfɛ tourner ni fɛn na ka c'est pas ces grands là sisan ces grands là olu de ma kɛ yan est ce que olu y'u miiri jamana la wa bon jamana ni position na président min bɛ yen sisan est ce que i bɛ k'ala ka hinɛ la awɔ voilà est ce que a ka ɲi a ka taabolo ka ɲi sanni a ka taa débat fɛ ten tu prends acte de quoi un artiste mais artiste i mago bɛ blé kɛ
Voilà. Bon, ni jamana ko nana blé de black greffe. Normalement. Ma foko ite monamana ko dongli ndare. Ah tay ka war ñina. Mais ni jamana lorsqu'il s'agit du pays maintenant il veut war ko de black greffe quoi. Wala do quoi. Bon, on war ko jatew. Sinon ay bu ko fa ma wala ko nadi. Politicien chama ba de an wala wallahi. On teta. Wallahi wani ma daga ta politicien ka kene kan folo ko ne ko allo way karsa flane ay voté ay mais ta doro nga fori ka doro mi nga prestation ke metebe fu be dimi naka caché be salade kana woni ka seni nga je sais pas un problème ko ntini to ko fo de nga fena wana fen bora ni i ka fen photo bala table nga page kan donc est ce que qualifié ka sengati yere noy oula ne non parce que na ko la domina mais faut un système de fallait quoi tu changes le système quoi. Oh. Regarde les photos là, t'es forco t'es plané, t'es forco. Alors, moi on est unique hier. Ça c'est l'Afrique. Ni c'est bien les dominer, va connaître. Mais visibilité, mais n'est qu'à visibilité peut-être dire alors. Mais non, mais il y a un petit sou, il va nous marquer do, marquer bala, il gaspille nous marquer do, marquer bala. Normalement, encore au cœur, le manque. On a naqué nous donnons. C'est de ouais, non, on va donner naqué boudon. Est-ce que Nike les connaît? Le marque Nike la tiki boudon. Puis moi nous, les redotés n'est sénat. Ah ouais. Ne venez donc. C'est un yeke. On va donner que ça va de babini la semaine. Mais au glané potano Sénégal. C'est bateau. Intervention à nous ça comme bien wartéo. Son ne war sur ne système fallait wallahi. D'accord, rapidement. Ko wakati sera. Il va se faire fort. Yakubi ani fenga ka clash là. Champi non, moi émission. Yakubi ni John. Ani Yang BG ka clash. Est-ce que ni amatemeni wakatu ka est-ce que c'est ça c'est est-ce que ni kanga ke blé voilà il a jugement humain par rapport à ça en tant que grand frère ni kanga ke mais ni manga ke BG ni Yakubi de che akanga ke mais manga ke awa BG ni Yakubi che quoi muna voilà ale bangi gole wuli Yakubi kama ale bigi kokote ni kama mangi kokote ni kama BG a to ko di mais ni ndoga ma la ndoga fongo ti BG a fone ga plateau ka ko Mali ne a ɲininka clash ko la ko clash ko c'est pas intéressant ko a bɛ ka jamana wɛrɛ de ɲini k'an bɛɛ kan ka jamana wɛrɛ de ɲini ko sinon ko n'a ko k'a bɛ datugu a b'a datugu tile bila Mali réparti do u tɛ bɔ bon maintenant ni Yaku taara fɔ ko bamanan ko Somakɛ sigilen a n'a ka fɛngɛ donc a fɛnɛ réagira o de kɛra c'est à dire ko ti cɛ furu ka dimi sani BG ka kɛ dɔnkilidala ye Somaw bɛ yen ouais o tiɲɛ a nana sɔrɔ caman bɛ Soma fini dɔn dɔnkilidala kunda dɔnkilidala o de tun bɛ yen fɔlɔ ouais est ce que a ko BG ouais donc BG tɔgɔ ma fɔ ni BG tɔgɔ ma fɔ sisan ne yɛrɛ bolo dɛ n'e tɔgɔ ma fɔ e b'i yɛrɛ k'a ye cogo di o ma Soma fini bɛ dɔrɔn relation na ne ka clip kura bɛ Soma fini de bɛ ne la ouais ne ka photo dɔ bɛ yan Soma fini yɛrɛ kɔkɔlen de bɛ na ko bilenmanin bɛɛ b'a la sɔrɔ bilen ni fɛn ninnu mais ne fana bɛ na kɛ parce que an ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɛ awɔ n'a kun y'i diya aw yɛrɛ ko e bɛ min kɛ Mali rappeur bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ne ɲɔgɔn t'a la ɔ Mali rappeur bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan k'e ɲɔgɔn t'a la an bɛɛ b'o la o kɔrɔbalenw b'o la denmisɛnninw b'o la minnu bɛ nalen o b'a la donc ni mɔgɔw wulila e kama sisan ko wa e k'a ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ a ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ kɛ mais ne fana ye Mali rappeur de ne tɛ Australie ta ye koyi bon a ko Soma fini b'i la e ka mun ye fɔ tan awɔ ko Somakɛ k'i sigilen a Dorobara kan ko Soma fini ko Somakɛ sigilen a Dorobara aw ma Kaliburu ka clip dɔ kɛra Soma fini kun t'a la ouais pour que a ma miiri o la a ka denmisɛnninw to yen quoi u ka denmisɛnnin Ala kama a ye denmisɛnninw to yen donc e yɛrɛ bolo a man k'i kɔkɔ Yakubi kama ayi i bɛ kɔkɔ dɔgɔnin kama mais tɔgɔ tɛ bɛɛ la wa Mali réseau bɛɛ a si ma ɲi Mali réseau si ma ɲi ne ye joliba wulilen ka na jɔ i b'a sɔrɔ e de ma ɲi kɛ sinon ne ko Mali réseau bɛɛ de o i t'i bila paix la mɔgɔ si ma kuma o jɔn bɛna kuma si tu ne réagis pas jɔn bɛna kuma i bɛ to la n'a sɔrɔ e de don a tɛ n'i y'a k'i ye il va venir et ces gens là ces petits là u kan ka soutenir ne ye denmisɛnnin ninnu walahi BG n ko BG ne ka rappeur ye BG ka album bɛ ne kun non a tɛ tɛmɛ o kan ne y'a san de non a tɛ tɛmɛ o kan a bɛ ne kun walahi BG ka album bɛ ne kun Kaliburu ka son club bɛɛ bɛ ne kun non a tɛ tɛmɛ mais min fɛ ka min f'i ye i b'a dɔn ɔhɔn a man ka kɔkɔ nin de kama dɔnkilida la Mali rappeur bɛɛ bɛ BG dɔn cɛkisɛ min don game kɔnɔ i b'a dɔn a fɔra i ye i b'a dɔn a ma fɔ i ye i b'a dɔn mais a filan tɛ nin ye a man ka kɔkɔ nin kama nin n'u ma fara denmisɛnnin na dɔrɔn u ka carrière de bɛ ban quoi ne de b'o fɔ bi quoi an mɔgɔw BG la min na i b'a dɔn BG ni Mala u ka taa wo in kɔnɔ quoi
u ka diɲɛ bɛɛ minɛ ni Mali rap ye parce que Mali rap ma taa yɔrɔ si fɔlɔ ah non BG bɛ ka na ni siri min ye bamanan fini ninnu ni gɔni ninnu Mara fana ka sirili ma ye yan donc Mara fana bɛ ka na n'o sirili ninnu ye a fana donc i ma ye donc n'olu olu ka taa diɲɛ bɛɛ minɛ festival baw la kɔfɛ nin ye BG de ye a bɛɛ Mali la yan dɛ ne bɔ ko boli mais ne ko bolo an ka Iba ninnu soutenir comme olu bɛ bɔ da la Iba tɛ se ka taa yɔrɔ la tuguni qu'est-ce que Iba bɛna taa min Iba ni Gaspard ni bɔ da la ka ban sa olu tɛ se ka taa yɔrɔ si a dɔnkili t'u bolo a fini dota t'u la a samara dota t'u bolo a idée t'u la a talent t'u la a maîtrise t'u la ne de b'a fɔ Kalif bamanan den de bɛ nin fɔ mais e bɛ ka fini min don yɛrɛ pour que ka dɔn kɔfɛ i bɛ taa tubabu ka fini don e bɛ dɔn min e bɛ se ka baara ka tɛmɛ américain kan e bɛ se ka baara ka tɛmɛ français kan ayi e bɛ taa clip min kɛ o e bɛ baara ka tɛmɛ olu jumɛn kan e ma ne ka frigo feere clip lajɛ awɔ c'est traditionnel non c'est purement traditionnel tubabu ma tubabu yala awɔ e bɛ tubabu na clip ne bɛ ka kuma fɔ o mɔgɔ t'o la koyi o tɛ ne ka kan mɛn koyi ne ye fini min don ne ye fɛn kɛ cogo min na donc BG ni Mala bɛ ka na n'o style quoi bon ne m'olu soutenir o kan dɛ mais n'u ko a kana bila denmisɛnninw de la a ka Yakubi to yen Yakubi dɔrɔn tɛ dɛ moment de succès ninnu ni u tɔgɔ ka ca quoi awɔ Zɛri ninnu ni u k'u bɛɛ to yen n'an t'u soutenir an kana u senkɔrɔla ɲagasa mais n ko kɔrɔ olu yɛrɛ dɔgɔninw de bɛ ka kɔrɔ ka kɛlɛ kɛ n'i y'a ye BG bɛ k'a fɔ ko kɔrɔ ka bonya i b'a wari ka bonya ko f'i ka bonya c'est à dire que olu bɛ ka kɔrɔ de ka kɛlɛ e bɛ ka kɔrɔ minnu gosi tan tɔ ni e bɛ ka dɔgɔninw défend olu bɛ ka na BG ninnu yɛrɛ bɛ ka na o kɔrɔkɛw de défense ta o ayi dɛ BG ka génération BG ni bɛɛ fila ye génération kelen na dɛ Kalif ko waati sera mais c'est pas possible Kalif Allahu Akbar a fɔ Mali kɔrɔbalenw ye k'u ka sabali u ka denmisɛnninw soutenir quoi message jumɛn b'i bolo message min bolo seli min bɛ denmisɛnnin ninnu bolo bi u ye taamasi yɛlɛma quoi u ye dɔn yɛlɛma Ɲamakɔrɔ Debeto ninnu ni Bacare ninnu ni cɛnin tɔgɔ de Dani kelen ma o tɔgɔ de bɔtɔ Dani kelen ma Black Lord ninnu Yakubi ninnu Mama le succès ninnu enfant Ala kama Mama le succès la n'i y'a lamɛn ne yɛrɛ ne t'a lamɛn koyi a ka dɔnkili kɛnɛ tɛ ne kun mais je le soutiens parce que n'a ko Friw Mali bɛɛ b'a lamɛn tiɲɛ don o rappel jumɛn bɛ kɔrɔbalen ninnu na a b'a fɔ Friw sini Mɔlɛs Yakubi ka fɔ sini concert bɛ yen i b'a kana ko sini concert bɛ yen an ka layɛ min bɛ fa sini ou bien an ka daminɛ bi sisan à l'heure la an filɛ yɔrɔ min na sisan il est 17h 19h ko concert bɛ yen walayi Yakubi bɛ jamana sɔrɔ ka tɛmɛ i bɛ wari kan a b'a sɔrɔ a kan cɛ denmisɛnnin de bɛ min bolo sa u tilalen o ye kun Kali il faut k'an ka segin émission in kan il faut non il faut k'an ka segin émission in parce que kuma baden bɛ yen foli b'aw ye dɛ kuma bɛ n kɔnɔ dɛ kuma bɛ yen quoi aw fɔlen de koyi mais min ye min ye ne b'o fɔ ne bɛ tɛmɛ Kalif mais an tigi ye sanu kan rapidement i b'o fɔ mɔgɔw ye régie a b'a to a k'o fɔ mɔgɔw ye an tigi ye sanu kan sisan an tigi ye prestation na an tigi ye foyi la fo n'a kɛra tout récemment an ye Bagɔni ka fɛn na sinon an kun famana k'i ye ka produit problème jumɛn bɛ yen bon problème bɛ yen l'exé banabaatɔ bɛ n bolo l'exé banabaatɔ bɛ n bolo n'a bɛ si n'a bɛ wuli fɛn bɛɛ ye ne de ye années quoi donc sisan e tɛ se k'a fɔ k'i b'i cɛkɔrɔba a ɲɛcogo la ka ɲa k'i bɛ taga jukɛyɔrɔ la ou bien i bɛ taa scène kan studio la ou bien i bɛ taa télé la ou bien i bɛ taa radio la a ma nɔgɔn ma quoi Bakare ta yɛrɛ la n ye n forcer ka taa parce que n ma deli ka taa Bakare ka ko jɔn na n ma deli ka t'o la quoi n ko Bakare ni Zé ta n bɛ taa n bolila ka taa dɔrɔn ka jouer dɔrɔn ka boli ka taa so j'ai pas ce temps quoi mais sisan l'exé ɲɛ bɛ ka nɔgɔya quoi d'accord an bɛ dugawu kɛ ya et puis c'est bon a tɛ tagama donc ko bɛ gulonnen don e de la mais a b'a kɛ cogo di ne bɛ taa wari min sɔrɔ ko n ka taa di a ka publicité ni fɛn clip ni fɛn n bɛ taa don l'exé la il est malade je peux le soigner avec o de ne sɛgɛn dɔɔnin sinon ja dɔw mɔgɔw ka ko in kɛ gulon dɔw la ja dɔw ko dɔw bi ko u ka bɔ ne la sa ni dɔw ko don u ka na l'exé ta ka dɔw kɔ la kɛ e bɛ u k'u ka l'exé ta banabaatɔ u tɛ cɛkɔrɔba ladon dɔn ani musokɔrɔba ladon u t'a dɔn quoi an tɛ barika ko la yan quoi ne tɛ barika ko kuma i y'a mɛn da ayi n t'a fɔ c'est mon père je dois le faire point mais barika ko ni duwawu ko u ka bɔ ne la n'o de bɛ mɔgɔ kɛ fɛn ye wala duwawu bɛ kɛ maliyɛn tɛ tɔgɔ Nord kɛlɛ tɛ ban merci Kalif duwawu min kɛra nɔ Kalif i sigi i ka laban ni freestyle dɔ ye i ka freestyle dɔ k'an ye wagati kɔni banna an b'a laban ni freestyle ye ok an fitinin an tun bɛ to ka mari bɔ ko wariba tiɲɛna kɔrɔbayara
Là, on a ce qu'à réaliser encore balé. En y a qu'à faire haute réalité, j'affoire vous. Non, jamais haute réalisé. On en a soro mani boabe saga pununa. Ana bogabi, gringato la fin de bolola. Fantanya de nani imposé. On a fala, capri murboclé. Calé togom n'ont pas bougé. On veut kanyayini, c'est ni la mais ça ne va pas. Kunuka fusani billet. Au qu'on a fili de banca. Chini beke chodi kamana gande banca. Foi nous dans les maloche. Kungo nabaliya. Tchakule nyumate soro. Ana rendez-vous en bas. Ni yang ye ka sogo du foni kungo be sigida la sigida yang ke côté. Quand on fait blanco fait. Ni la bandu ko tara tu masra. Merci à Khalif, merci à tous les téléspectateurs. Au bel follow nous, à Jamoukan partagé, à tous mes Djoliba FM de Sanfé, à Djoliba TV News, Jamoukan Djoliba Rapu avec Sibiro Nega Kantan Wolonvla, no Dana Gouchera, en approbation qu'on a un Jabarani so Sanfé là, ne seulement travailler sur tout sur, mais Augustin Fou, Youssouf, Kafoli Dima, Mi et Karon Kafo, et Abouakar B, Ambafo, Alebe Douguma, Noé, Arajoé, Ambafo, Aukambe, de Rokumere.